La dissertation est un exercice académique qui constitue en une argumentation structurée sur un sujet donné. Elle vise aussi à développer une réflexion personnelle. Sisan dissertation yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ plan fila de b'ale la, plan analytique ni plan dialectique. Donc sisan nɔ ni sujet dir'i ma e de bɛ sujet sigi ka sujet kalan k'a essayer k'a faamu sujet bɛ min kan o ni min bɛ ka fɔ sujet kɔnɔ. Donc n'i y'o dɔn sisan o de b'a to o de bɛ se k'i permettre k'a dɔn n'a sɔrɔ plan ye plan analytique ye ou bien ni plan dialectique don. Sinon n'a sɔrɔ la plan analytique don e t'a dɔn kɛ dialectique ye o ye hors sujet ye i m'a ye. Donc i b'i jija i b'i hakili to o yɔrɔnin na sujet dir'i ma dɔrɔn i b'i sigi k'a kalan fɔlɔ k'a faamu quoi i y'a faamu. Kunun ye exercice min d'i ma i k'a kɛ i bɛ se ka na n'a ye k'a lajɛ. Maram kuma kɔni filɛ nin ye ne kɔni y'a f'i ye n'i bɛ n gɛn i bɛ n gɛn. N'o ye Ismaël yɛrɛ la e gɛn cogo ye sisan e yɛrɛ ma ko dɔ jateminɛ e n'ala cɛ kilasi maa bɛɛ ne ma se ka mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 groupe wele ko kana cours kɛ ne ko e kiri e de kun kan ka don o yɔrɔ la min na Ne m'a dɔn dɛ mun bɛ yen. Non i b'a dɔn depuis e nana ne ka so don e fana bɛ kilasi yɛrɛ kɔnɔ e bi commencer ka ne bonya ko ka di ne ka kuma in fɔ mais ne yɛrɛ kun t'a dɔn m'a fɔ cogo min. Bon depuis e yɛrɛ wulila k'a fɔ ne yɛrɛ diyara ne ye madame sisan ne y'a dɔn sisan hakilinaw bɛɛ ye kelen. Madame e ko tɛ dɛ. Walayi madame ni yɛrɛ ko tɛ ka ban yɔrɔ kɔni o kɔrɔ de ko ɲɛna. Ko kɔni ɲɛna to ne bɛ yen e ma ne sigi ne bɛ layɛ ni wulila ne bɛ layɛ wallahi Ismaël madame e ko o ma ne ye fɛn fɛn fɔ e kun tulo tɛ ne la. Ayi ne y'a mɛn dɛ an kun tɛ dissertation de la. An kun bɛ dissertation de la n t'i nɛgɛn dɛ dissertation filɛ i b'a dɔn sisan fɛn caman na ale de bɛ kɛ i jija i k'a faamu a dun faamuyɔrɔ ye yan de n'i ma faamuya i t'a faamu tuguni dɛ. Bon n ye exercice min d'i ma n k'i ka na n'o de ye ne fɛ k'a lajɛ quoi kunun exercice. Madame est-ce que b'a dɔn ko an ka to dissertation kan mati man di ne ye mati man di ne ye. Voilà aw ekɔliden ninnu a bɛɛ dalakan de ye ko mati man d'aw ye a man d'aw ye o de la a t'a ɲini k'a dɔn e dun b'a dɔn a diyara a ma diya a bɛ kɛ bagi la ou bien parce que ka a bɛ seri minnu na coefficient ka dɔgɔ o de b'a to a bɛ ka jɔ a la yɔrɔ et pourtant ni dun y'i sɛbɛ dɔn a ma a bɛ note dɔ de dafa o yɛrɛ ka bɔ a la yɛrɛ bagi la i b'i jija a bɛ matière fɛn fɛn kɛ i b'i jija de ka dɔn sɔrɔ a bɛɛ la mais ne ye 0 sɔrɔ mati la sisan cɛ o ka sɔrɔ i ye camanba sɔrɔ dɔ la min b'a dafa dɛ. Donc a ɲuman ye min ye i k'a bɛɛ ɲini k'a dɔn hali n'i ma se kosɛbɛ i ka dɔn dɔn a la i y'a faamu. Donc sisan i bɛ se ka taga an ye leçon min kɛ bi dissertation ye i b'i jija i b'a lajɛ ka ɲɛ kosɛbɛ i y'a faamu mati exercice fana i k'a kɛ ka na. Ok n'a faamu. Kɛ ka na n b'a vérifier. N'a faamu. Madame ne yɛrɛ mɔgɔw kun bɛ la o. A ka di kɔni. Oh bon. Mun bɛ yen. Madame est-ce que i b'a dɔn quoi. Ismaël mun de bɛ yen. E yɛrɛ ne jatigɛ o. Cogo di e k'a ɲɛfɔ kɔnɔ mun bɛ yen. Bon foyi tɛ quoi an bɛ se ka f'i dɔrɔn ni. A fɔ kɛ mun bɛ yen. N bɛ fɛ ka f'i ye n k'i folen don dɔrɔn quoi komi fɛn mun i bɛ ka cours mun di yan nɔ a bɛ ka nafa ɲɛ quoi n ko n b'i fo o la quoi. Non Ismaël o tɛ foyi ye o i yɛrɛ jogo de y'a to n bɛ k'o k'i ye o i yɛrɛ ɲɛ b'a la a ka kilasi kɔnɔden ninnu filɛ u bɛ jɔ nin na u ɲɛ bɛ ne na ko ne ka dɔgɔ u bɛ jɔ nin na alors que ne dun b'u ba bɔ u mana mɔgɔ surumaniw ye dɔrɔn u t'i minɛ mɔgɔba ye quoi i m'a ye e dun filɛ ne mana fɛn o fɛn i b'a to ne ta la i bɛ n bonya i m'a ye o de y'a to n yɛrɛ k'i ka to ka na so n ka cours d'i ma mais i kɔni b'i jija n bɛ ka sɛgɛn k'i ye ka cours o cours d'i ma n kana nimisa dɛ i y'a mɛn i jija n ye fɛn minnu k'i kun dɔrɔn to k'u ta i y'a mɛn i bɛ se ka taga. K'an bɛn madame. Awɔ k'an bɛn.
ne ko Ismaël ka ko mi to di ko jumɛn e ka maram ko inge mun bure kuru labi yele boto de yi kana ya maya esi baro samba bi sondru ne kuna foi sondru c'est beau ça ere sondru ma fa mini ka 2 semaines soro la ta de mena chite bo ama no ko fana man no ko tugudi mi yere ke chedi e mo ko mbeta kur di ma fa ka su abite mo ka mi yere ke chedi ko la di no ngache no yere jaga gele kwa e ka maram kuturu dara mi pam ga e maram kuturu mo ya bisa ta nyebo fetu ki ba ki bi kan ne no tew jarabi ga bara de do amo fe nyene ko l'amour est aveugle ya no aba bulu samba o bisa kan tene ko do John ne tisaki ne kon mi segi soutenir parce que ne terge de ye quoi sinon de me to ko tene bulu ngache mais ne blakata kuma madame fa John ne je kana girisa apa ta furla ay sa ibi ta nye fo ya don sa ngache John ne ti tare ta munya ti tare o mai ti pene ka examen ke o nyo enstra la abbe bi nyo na sira la di se ka to la de nga de di se ka to la jamais no yere jaga i ka maram kuturu na fi ne be ni ta samba ne da fi ne madame ta amna maga tuko musa comme shini kurute no atematolo muna lettre do seba ga lettre do abulu poni age de suno ne titare e jo fu de sa il faut dem la ga to i ka maram kuturu no sai le bu jaga no vraiment no ko bi pa no nga che yire che ya kansa akan on so di Orang yang kusang apa yang doke? Why che? Che no ni reski ba. Mo be kono ngache. Ni ko ndega no kono. Oro fe gi kin tara kurla. Ta tasma ta juna ngache. Ko bati ama da kasa. Ismaël. Oui, madame. Et tu m'aimes, Bonjour, madame. Bonjour, ça va? Mounéwe. Et tu es le nom, et tu m'aimes, nuk mi gede kono. Amuna, il m'a taré de là. Ai, nuk mi kono. Nuk na tai fe bo, nuk mi jo ngom songa item ko mi item strani. Ngom mi songa I soro no. Mounéwe na nya fa mounéwe. Bo, nuk mi faga chiro de fie so me. Ya a 7 kwa madam. Ya 7 Ismaël. Okadi gon. Akada ni baby. Ni illa salawatu no iba ibsega akala. Nyam, ade. Ala. Abana. Abana madam. Kambe. Kambe. Allô? Awo. Non, mais c'est là kana. Awo, mais c'est 600. Awo kambe. Merci. Gache, itara dia. Ya dama. Ya dama sasa. Gache. Sekarang posa. Wala nya dama sasa. Chafuge ngwashi. Mengache. Koi ni tabolo bitoko mengache. Kuna sira so. Kaba laje. Ngache. Mengache ne ko ni mi fie. Che ki mabone la tle fla na da. Parce ni ko tabolo ne ba la to mna. Ngache. Ka maram kuturu. Ka msomanu bara fika maramu. Chini no tesa ngache. Ngache ga bara ndo. Non ne kama samu dugo de ke sa. Mu mene kono ka ke maramu yere ko. Pai dara no diksi. Voilà. Agna kele che suno ni dama dilare.
Là, il y a madame. Sama. Ifana. Ah, ngache ni. Maka chana. Mais il y a ça. Est-ce que vous voyez? N'a pas de mots. Mais venez soutenir. Jean. Bon, ne qu'on bi soutenir parce que ne t'es que ni ko tara ne ba la tabolo kai ne bi soutenir na tabolo mai ne ben yere ni da o mai di pe ngai examen ke Ai sang. ngache il fallait qu'il miro la. Angan dua ke sapu ngani. Oh, Allah ka Allah dari. Jaga tanga tenzi. Donc angat la ka yele. O wa de ne rabi mi te mesran fe. Sai ta sala ni. Kaliyar wani. Ibna tuni ga tuga dali ma wani. Amma ben kana ne ma sai ga sala. Aro la sa kan meme. Kan ko sai amma da to yi tuka. Ce, ibaro ne kun nan ne ga ciyar wa. Bonjour madame. Bonjour Ismaël. Hein? Ça va? Ouais, ça va. Kan meme. Anu ma fone. Ese do ibula. Ai, non il a già madame. Ina ne le. Ah. Jare. Me amba shi pe kenan. Yanda masarosa. Mama odina. Ismaël goni. Mo kuma ibn fon jizili ne ma ha? Madame inu kan. Aisha, kona te kuna kone buga kurin ya ko yare dila. Ai foi madame. Kana to kan ke ame. Ajare merci. Madame solution tam soro ka fen lettre la ga. Allah Ismaël. Wali baro ni na suni nga segi konna be fi ni ma lettre ni. Ni da to do abina ngori wa ngon mai sagi gono. Ita le ga do yare kana. No, akan am ben kofe. Komi yara na nya fashion bi. Akan am ben kofe. Akan am ben kofe. Am ben kofe. Oh, mkla ka. Nyame. Kamola. Kame Ismaël. Serini ni fana jume. Allah, ni ne ga tsasi gono de ni go. Abore ni mesuru ni yo wache sita ko holdo. Allah fana ga no kosa. Ni ne ga tsasi respondi. Donc I cheni mini bunya ko juwa. Komi yara ba do bagi ga gelen ni fana wa ga to konam to eze suka. Ma wera la to kana ton didi ne ma. Sha be da me sa me su. O ga letri kuma mo si so fana letri go jume. Ndirini. O te fuye ni reta do mi ngon mi letri ngona kon sara dine ma bini na to ga be walla. Nera ma se ga do mi no ma se ga kala yare. So fana shi je do ya. Allah sandir ni fana wo dabla sa. Okay ni ko te to sa me ko ni ba don ko ni. Igana ga bo e go to do ina. I kuma na ta tablo lo ko lo mi fleki formule wa ke to go de wa maram ke to go de wa. Yere wa don ko munu. Allah kama ni kuma blend ni dorum go shitin kalama inni to ni bororom. Idini ga kuma bacha an ta so ta baro. Ismaël. Madame. Je me cherche ni makuni ke sora mun ne be. Madame ne wule ko mo ko dron ko la. Ismaël, e be ganela strane mun ne be. Madame kana srangwa. En fait, akali fana ina kuma mu fi iga na dimi ba. E kan nya fo kana ba ne te dimi, e kan nya fo kana do. Ismaël. Madame crème do sa. Awo, an crème ko imda crème ko. E ni wuli kana mun ne be anya fo kana jura. Madame, oui wol dia ni metria boy quoi. Kuma ko terima fla, na nyogon de metugo. O be famera, e ka kuma doro. Madame ya ta la sa. On est déjà bien au musoro. Desele no ka fo ay madame. Taro ma ke chuguma. Allez c'est ga tu. Attends. Est-ce que tu t'attends parler Ismaël? Il examine tout une semaine. Et venu wili kana de ko musuko kuma.
Madam, afamu examen intega sega leçon ta tega sega tini rege madam. An sira ni ga fo ay nda ba na so obe abna bande. Aka ko ke me kamana ngwa yere la madam. Maro ma ga tugo ma. Ismail. Ni afa me fe ne ge conseiller wa. Hola, madam, owan. E mani wele ga na sa. Oh. E mani invité ga na sa. Oh. Ayre invité ga na. Ala numéro te bula. Número be mulo. Ube a wele yoron dola bi se ga no so yoro were mi na Ismail mimi kuni kanje mimi dusu na ka fa yana. Wa. Na sona abana na ma so yere fana. Atu ya kata ama ba. Ana ora solution. Solution ge. O ma fsa ni ya. No. Madam nya fa. Bon, ala ko chen wa. O si wa do kwa. Ismail. Ishiga kuma fo. Munu lebele. Ai, tara mo. Oh, madam. Madam, o muso yen ede ko. Wa? Ismail. Ismail ga mi fo e flo bala. Kore ka kene. Madam jarabi ga bararo ne no te wallahi. Donc ne ko kurun dima be ko ko kuwere de doa. Madam wallahi jarabi ga bararo. Jarabi ga bare. Madame jarabi ga bare. N'importe quoi, un fool. No. Papa. Don grato soy. No ne ga kupana. Nyega sim di makata odong adiga na hale. Nyega sim beya. Awon ya be. Allô? Salut, ça va? Anne, Mimi. I know, matla to billa fa. Oh, iba get le gane do rewena. Wale sali ni torolin dimbari ni torolin re. Ibaro kuinte ga sega fun fere de wa. No. Na da balbayin ne be mun di fosa. Ibaro de bille ni bina mo de men na dabla. Sali aramadin deme bille ni wa dabla. Me alaje Aisa erega ni kata do regale Ibor adama dindo de maniere de waha uni de maniere de mankan kwa no eme era gule ole o ta do regule yemi fore do comme nega suru ne we jonare ne dumale soro dinire mun shimi dine do arishin jika sama bonda fe folo alire ega na ban ni na ga me kuma into parce que ne bero ne toroli yere o ginyame kame Madam Mbela Ismail kana kala don tolle na yamya nto nga barage nimina ga bamulu sisa Ismail ibi débrouiller wa yamya bi débrouiller
Donc i bɛ se ka minɛn ta i bɛ taga quoi. Mais madame, e dun ma fɛn expliquer ne ye. Ismaël i ka bɔ i ka taa so. Yɔrɔ kɛ i ne ka kuru in kɔnɔna na i ye faamuyali minnu kɛ o n'i ye dɔnniya minnu sɔrɔ olu ye garizigɛ de donc wuli ka taa taa ka so taa. Madame, o tuma ne ye mun kɛ? Donc tu oses me demander ça que e ye mun kɛ? Non ayi nin y'a dan ye e ma foyi kɛ n b'i deli yɛrɛ taa ka so sinon e ma foyi kɛ taa ka so quoi. Madame, o tuma ne ko mun kɛra kunun e diminen don de la. Mais bi ta tɛmɛnen kɔfɛ n'i sen ka so ya bilen ko kuru dɛ i y'a faamu wa? Bon hali ekɔliso la i bɛ f'i ɲɛna n'i bɛ fɛ i ka examen kɛ kɔni Ismaël bɔ i ka taga ka so taga. Madame, o ne ye mun kɛ ko mun kɛbɛ kunun o de e diminen don de la. Non ne ma dimi ne tɛ dimi o e ko ɲuman de kɛ ne tɛ se ka dimi o. Ismaël bɔ i ka taga so bɔ bani bɔ sani n dusu ka bɔ. Madame, ne jigi ye e sa ne bɛ. Ahan e ma dɔn k'e jigi ye ne ka tila ka nin kɛwale kɛ Ismaël e b'a kɛ wagati min e ma miiri k'a fɔ k'e jigi ye ne ye. An Ismaël n ko i k'a kɛ Ala kama n ye Ala de bila i fɛ Ala kama i ka minɛnw fara ɲɔgɔn ye i ka taga ka so. I y'a faamu wa? I ka minɛnw fara ɲɔgɔn ye i ka taga ka so. Ismaël taa. Ah, ne ka cɛ a ma seera. Hatɛ wa mago sara. Hatɛ ne y'a f'i ye ka dɛsɛ e tulo de ka gɛlɛn quoi. Ne y'a f'i ye kana taa mara min nɔfɛ ka dɛsɛ. A filɛ i bɛna an bɛɛ bila problème kɔnɔ. Han? Non vraiment i yɛrɛ i ka ko ninnu wa filɛ nin kɛ cogo di sa? Han? Samba. Sabali sa e de ti ko ɲɛɲini to munna to ne kana cici ne bolo i t'a ɲɛɲini fɔlɔ. Mais ne bɛ ci kɛ ne kuma ne fɛ ou bien? N ka cɛ wa filɛ nin. Ma a kɛra dara yɛrɛ walayi. Ne tun ye lettre min di Maramu ma Maramu ma se ka lettre kalan. Ne Maramu de invité ka kuma ɲɛfɔ Maramu ye. Maramu ye yɔrɔ jama jɔnen lajɛ ka tila ka tɛgɛ da ne kulo kɔrɔ ka taa. A filɛ a bali ne na. Non. Wa bi sɔgɔmada in na cours la a ko fana ko nin y'a bannen ko ne n'a tɛ cours t'an cɛ bilen. Ne ma ɲini ko de bannen sa Samba fo ne taara kuma fɛ. Ne ayi ayi ne kɔni ne tɛ taa kuma fɛ dɛ donc ne. Mais Samba cɛ ko tiɲɛna ka bɔ e ka essayer peut-être n'a sɔnna k'i ka kuma mɛn. D'accord ne t'a kuma fɛ ni Maramu ye min fɔ an b'a kɛ ne y'a fɔ e tulo de ka gɛlɛn quoi a filɛ nin an bɛɛ filɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ nin ye mun ye sisan i ka taa kuma fɛ i ka ko gérer ba. Ne kɔni bɛ taa kuma fɛ mais ne kɔni ne bɛ n ka part n'a ma gérer ne bɛ n ka part de fɔ ne ka sira foyi tɛ k'a la parce que an tɛna si kɛ nin ko kelen e tulo de ka gɛlɛn.
va. An meme. Ah, e do ne lajo. Ai non, faut te madame. E foi te kan lajo tento. Ai bon. Ne mu pega kuma fe smell ga ko de la quoi. Samba sabali. Donc ibi ki sen do smell ga mana ko ni la. Ne ai madame ne sen foi tala. Ai esen tala. Inte jole ni masa ko smell ga kuma. O madame smell klo de ga gele quoi. Ne kuma na fe ga dese. Ne ra taro mi nge bli. Ne continue ga kuma na fe o me kuma fe o be o kuma do bulu no kon masabali. No masabali fe mo te examen ge. Madame e ga sabali. Il bolo da dis. Mina kuma smell ta. Ne kuma na fe ga dese. I kuma na fe o mo kuma fe o be o ko problem de o bulu no kon to ne no masabali ko na te examen ge. Wala bulu. Indana ce examen to in semeni abi mana kula. Madame e della. Examen ko wonde e della e ga sabali. Ni delo be ni madela ko na sabali. Wala mulo. No. Tagira gira kude quoi. Ya po smell ka foi. Hein? Afle bina mana ko soro nani. Na fora net na examen ke o fam tuko. Vraiment. Ismail. Madame. Bonye. Madame idilla kuma. Ismail. Madame idilla ina men idilla. Kana magana da ngi ka sabali. Madame sabali idilla. Madame idilla sabali. Don Ismail eni de nyon ka dilla sigi wa. Madame. Idilla la mere do quoi. Kuma bi fe tele ka fo juna. Ya me. Madame. Idilla ya fama. Ena njota la fama baliado. Na madame e musoe neche. Ismail. E be ganyina mingo. Ne shika koroni te ka takasi. Ya me. Donc imiro la folo sani gana kibina felugo kuma foniana. Madame, ne ka ko fam. Abe kuno be ka njon ela ko kana ni mana kuma fo ay bolo mana ko do fana de be yakli. Ne bolo ne be sebe radika. Ne ka sebe kuma de madame. Ika fam madame, ko mun kelen fleni, wala mun kelen fleni. Na sigila ka ketu madame. Ne be sega ka adaka wa man ni misala fana. Donc ni a fait faire affaire que comment pour et comme que fana que mani misa kella quoi. Madame, avec tous les respects que je vous dois, ne mani misa a folle, mani misa kella, mais il y a pas deli effet. I ka do ka fo arabica barado madame. Kan fam. Na fam yi ko ne kana taka pour ta soublier et tout pour que nous n'oublions madame. C'est pas que nous faisons couler mamé. Anda kali chine ne bitakai fi pour dunema. Yengere odu dongoro metaka. Ismail. Nigo eti mirila ni mugo na enne nyon feda. Eti mirila mugo be na kuma mun fodia. Hein? Madame. Ne femme. Oh to yu kuga kuma fo. Adama dum mana fe yu kuma na. Uma fe yu kuma na. De mo ko ti mo ko ni ne se. Ni ko ki bi mo ko kuma bella je. Jien fo de ke madame. Ismail, ne perene no bekama. E ma pero kama. Ireti ne do. Iti fo do nganya mayala. Ha? Kana nyedo ra kibna noro na. Mi deli wa ala era kama. Tara. Madame, ne ka sera fo ti ka passer la. Ye fin fait ka passer la o ga passer de. Ne bi la en présent na chuko na madame. Ne bu o de fait. O de kadine madame. Yo ko to fe te na ne ka sera fo to la ne to ne ni re. Ne ba ni fa madame ka fam. Mel. Kuma ireti fe bisa ka wuli ka taka ne preselen. Madame, kuma wɛrɛ bɛ fɛ. Ala ye diɲɛ da kanu de kama. Ne bɛ nin fɛn o fɛn na yan nɔ a bɛɛ lajɛlen dala kanu de kama.
Donc a ka di ne k'i hakili jagabɔ i k'i réfléchir kosɛbɛ a bɛ diya ye madame. Ne kɔni m'o f'i ye ne ka décision ye ne t'a falen wa n bɛ se ka n bolo kɔrɔta n'a ye fan bɛɛ fɛ fan bɛɛ ka d'a kan n bɛ n ka tiɲɛ de kan. Ismaël ni kuma yɛrɛ t'i fɛ ka kuma o ni kuma yɛrɛ t'i bolo k'a fɔ n ye i bɛ se ka taga i y'a mɛn. Kare madame k'i réfléchir vraiment a bɛ diya n ye a bɛ diya n ye madame vraiment donc k'an bɛn sini o la furukɛyɔrɔ la ne bɛ taga. Mère i ɲɔgɔn minɛ e dun b'a dɔn fitinin b'a sɛbɛ de la koyi ne sɔrɔ ne bɛ nin ko kɛ cogo min i n ka ekɔliden mais ne dun ma cɛ fana sɔrɔ min bɛ to ka nin fɛn ninnu kɛ dɛ mais mun de kɛ ekɔliden de don tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ mago bɛ nin cɛ sugu de la ni bɛ to ka cɛ min kariyalen don a bɛ to ka majigin ye mais nin ko in tɛ se ka kɛ o ne ka ekɔliden de don ala Ismaël ne ma f'i ye ka na so yan ko ne tɛna kuru di ma n ka so bilen fɛɛrɛ kɛ i ka taa so wulada in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ekɔliso la n bɛ kuru d'i ma ye i y'a mɛn ne yɛrɛ bɛ ka taa ci la sisan. Madame. Mun bɛ yen. Ok madame n y'a faamu. N y'a faamu a diyara n ye Ismaël. N b'a ɲini fɛ hali bi i ka yafa n ma. Ne yafalen d'i ma Ismaël ne yafalen d'i ma n b'a ɲini fɛ dɛ ka taga. Ne tɛna na e tɔɔrɔ yan bilen ko kuruko. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. N ma f'o la n ko k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ madame a bɛ se ka kɛ an bɛ ɲɔgɔn ye bi a bɛ se ka kɛ yɛrɛ. E fɛ ka mun fɔ o la sa Ismaël. K'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ban don bɛ a la kuwa. O ye tiɲɛ ye Ismaël hali ne m'o fɔ ne b'o dɔn. Madame k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. K'an bɛn Ismaël ala ka sini ɲuman ye. Ɲɛ mun ko ye. A cɛ ŋa cɛ i fari fagalen don dɛ. Walayi cɛ ne ma dala ne bɛna taa kuru la bilen. Cogo di tan? Ni bi kɔni bɔra la kɔni cɛ ne tɛna taga bilen. Ŋa cɛ n y'a faamu komi e bɛ kuru kɛ maramu fɛ yen e yɛrɛ bɛ caman dɔn ka ban e b'a bɛɛ dɔn o de don. Non san o tɛ. Cɛ ne tɛna taa maramu ka kuru la bilen so kuma tɛ hali ekɔliso la ne tɛna taga bilen. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka voyager yɛrɛ. Ka voyager ou bien ni examen tɛmɛna de don? Examen tɛmɛna dɛ. O tɛ. Ne yɛrɛ ne bɛna examen yɛrɛ kɛ. Ŋa cɛ o tuma e ka diplôme sɔrɔ ka ban? Ka diplôme sɔrɔ cogo di? Mais e m'a fɔ k'e tɛna examen kɛ wa? Cɛ ne kɔni tɛna examen kɛ. O tuma mun na ta? Madame ko tɛ yan. Madame ko? Ayi ŋa cɛ e ta kɛra kunkolo wuli ye. Madame kama e tɛna examen kɛ? Ne bolo maa kɛnɛ ko de don. Non ŋa cɛ e kunkolo wulila. Awa. Sabali sa foyi tɛ ne hakili la bilen ne yɛrɛ kunkolo bɛɛ ɲagaminen ne yɛrɛ tɔra bi ye don min ye. An bɛna taa ekɔliso la ne yɛrɛ tɔra fɛn min na kɛ. Ne tɛ n ka kaye kɔnɔ fɛn yɛrɛ bɛɛ dɔn bilen. N'i mana kaye dayɛlɛ i bɛ madame de tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ. Non ŋa cɛ ne m'i kɔlɔsi nin bɛ kɛ kunkolo tiɲɛ ye la. Ka ban i bɛna ban k'i ka examen kɛ ko maramu. Dɔrɔn de y'a solution pour que ne ka lafiya. Ŋa cɛ ne kɔni min f'i ye hakili ja ka bɔ ka ɲɛ.
Non, nin tɛ solution ye dɛ. I hakili jagabɔ. An ka taa ekɔliso la cɛ. N'an kɔni bɔra dɔrɔn pif. Ne ka décision ta, n ye sɔrɔ bɛɛ kɛ ka miiri. D'accord, an ka tɛmɛ. An ka taa. Ismaël, ni ye bɔtɔ ye? Hein? E kun tɛ classe kɔnɔ bi, ni ye bɔtɔ ye? Bonsoir madame. Ne ka kuma répond fɔlɔ. Foli in to ye bani, ni ye bɔtɔ ye? Ne bɔra ekɔliso la. O kuma e bɛ don classe kɔnɔ ka sɔrɔ ne m'i ye wa? Hein Ismaël? Madame ala ko tiɲɛ ne ma don, ne kɔni bɔra yen. Ɔ mun na? Mun b'e bali ka don classe kɔnɔ Ismaël? E sigi wala madame. Ko dɔ kɛra ne na sisan. O ye mun ko ye? E kuma mun kɛ ne fɛ. A kɛra i n'a fɔ muso bɛ ka keleya a cɛ la, i kumana o cogo de la. Ismaël, est-ce que fa tɛ ka don e la? K'a fɔ ko in tɛ ka don e ni hakili cɛ ne ma da la. Est-ce que e ka kɛnɛ? Madame, e de bɛ ka fa don ne la. Ne ko mun aw sisan denmisɛnninw ka musoko juguya dɛ. Musoko yɛrɛ tɛ o yɛrɛ y'a la dɔgɔmani sa. Ala kama a y'a catégorie woloma. A y'a kɛ ani muso min ko kɛ ɲɔgɔn ma ye. E k'e lajɛ ka ne la, e ne catégorie kelen ya. Madame, natabaya de bɛ mɔgɔ kɛ ka sara jugu cɛ. E y'o faamu na sisan. Si hakɛ tɛ musoko la. Muso bɛ se ka kɔrɔya ni cɛ ye, cɛ fana bɛ se ka kɔrɔya ni muso ye. Ismaël dɛ o bɛɛ ye tiɲɛ ye mais e ne ta ye a tɛ kɛ wa a tɛ se ka kɛ a tɛna kɛ yɛrɛ. A buyaki la y'a mɛn Madame. Ismaël. Madame. Donc ne bɛ ka tile k'a la i b'a faga quoi. Madame sabali sa. E bɛ ka ne filɛ manamana mɔgɔ de madame. Ismaël, e ka jugu ni manamana mɔgɔ ye. I y'a mɛn e ka jugu n'o ye. Bɔ n ka taa n ka sira fɛ. Madame. N lamɛn sa. Est-ce que e ka kɛnɛ? Hein Ismaël? Madame. Rabi ka baara de don. E ka ne lamɛn bani. Kana to ka nin kuma ninnu fɔ. I bɛ nin fɔ manamana mɔgɔw de ma. N'i y'a ye ne kɔni kari la ka nin kuma fɔ e ye madame. I kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ manamana ko ye sa. E de bolo manamana ko don. Madame, e ka ne faamu bani. I tɛ ka bɔ n kan. Madame. Ismaël. Taa yamaruya i fɛ i k'i tɛgɛ wuli ne kama bilen. Ka d'a kan ne tɛ manamana mɔgɔ ye. Kanu de y'a to ne nana n jɔ ka kuma i fɛ madame. Non, i ɲɔgɔnna caman bɛ ne ma kuma o fɛ. A essayé ka ne faamu. Ismaël, n tɛgɛ bila ka b'i bolo. Tɛgɛ bila ka b'i bolo. Madame, i hakili sigi bani. I y'a faamu. Madame, mun ne tɛ se ka faamu k'a fɔ ko ne ka fɛn bɛɛ bɛ ka ɲagami i kosɔn? Hein? Laisse-toi aller. U bɛ mun kɛ la e bɛ ka mun fɛnw bɛ ka bila hakili la k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ na e n'i ka waliden ko tɛ. Mais mɔgɔw to yen. On s'en fout des gens, madame. Hein? Ismaël. A filɛ madame. Hali sɔrɔ ne sogo la ko an ka mariage kɛra ko baki donna nin tɛgɛ in na madame. N tɛgɛ bila ka b'i bolo dɛ. Ne ɲininka de kun min ma taa classe kɔnɔ bi y'a mɛn ni min ɲininka ni manamana kuma nin na komi i tɛ se ka ne jaabi i tɛ se ka réponse ɲuman di ma ne bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲininka. Madame. Bonsoir madame. Bonsoir, ça va? Ça va? An mɛmi. Baasi foyi tɛ yen. Ismaël mana ekɔli la bi dɛ. Ismaël. Ne n'a nana ɲɔgɔn fɛ mais a ma don quoi.
ne donna ka to dala e kana walla ka tla bangaro class kana okay mambala maram ara de bodo an ñokon sedo sama o may fa kamune fo san ha e fa kamune fo san ay maram foy abega foyo yoro ni afoyena aka mona kun dabla examen sira ka bana fro kun semeni le examen nake abita tukune kamna shumel fana damne ay maram ne kon tiga shumel ke e tiga shumel ga teriga tiga shumea ha aba shume gansan mune be maram de bi so mara na bore ga ro la kana ne ga ro la farfa galim do ko ka farfa kawa ma mune bala maram chere la ke to mane jara a depa burani ga ro la farfa galim do e ma siga do mi bala kuma ma fenfe ya ma fenfo ne da ma fenfe ram chere la na ko nu farfa galim pare samba kuma la mun dabla amma naga ci ko to yete riga do ay fendo fe yana ay mun fe maram ala ko che ko ne ma ga bi se ga voyage ko ka voyage wa o kuma let na examen ga maram o de kon ba ni ga de o kuma tina examen ga maram ne madala na na examen ga de e muna maram ere de ga ko do ko ne wa okay ma fulango kambe jien wakati wɛrɛ madam a bɛ se ka kɛ an bɛ ɲɔgɔn ye bi a bɛ se ka kɛ yɛrɛ e fɛ ka n fɔ la 16 mai Allô? Samba, ça va? Samba, ici, il est venu. Ne t'as pas sonné, Mayo, avec mi? maram atara ka bon Katarawa. bo akon ko ka bi sigiro do la ka bi soro kata Yoro dola. Ismaël, e fɛ ka mun ko kɛ tantɔ? madame e nana mun ɲini yan Ne nana mun ɲini yan o tɛ ɲininkali n'u k'i mari e bɛ ka fɛ ka mun de ko kɛ tan? madame ne bɛna mun kɛ o nafa foyi tɛ se e ma Ismaël, examen tɔ ye tile kelen. I bɛ voyager i bɛ taa min? O kuma tiɲɛ de don ko e tɛ fɛ ka examen kɛ wa? madame bɛ fɛ n ka taa examen kɛ ka mun kɛ n t'a mun sɛbɛn ka taa e tɔgɔ sɛbɛn fɛ kan ne kɔni nin bannen Donc n'i y'a faamu e bɛ fɛ k'a fɔ ne ye e ka nin kalo 9 kalan ka fara ne effort ni fourmé ka exercice k'e kun e ma foyi faamu a la foyi t'e kunkolo kɔnɔ. madame ne ma papa ka faamu foyi tɛ ne kunkolo kɔnɔ ni e tɛ i y'a mɛn tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛni yɛrɛ la Ismaël ne t'a dɔn ne bɛ min k'i ka ko la bilen. madame e nɔ tɛ fɛn mun ka jugu o ye ka jarabi mɔgɔ la mɔgɔ min ma jarabi la o de ka jugu madame
mais nin bɛɛ bɛna ban quoi i y'a faamu kuma bɛɛ min to ka na n sigi yan nɔ ka d'a kan i ko ma ko nin yɔrɔ in de ka di i ye kosɛbɛ o kosɔn mun bɛna foli bila i la yan nɔ sɔni n ka mobilitigi ka na n nakun y'o ye madame n'a ma k'i ma basi a ka di n ye i ka n tɔn kelen na quoi sɔni n ka mobilitigi bɛna quoi nin ko kɔni ne nin bannen Ismaël, Lideli ala kama. Kaya examen ke Lideli yɛrɛ de a kɛ ala kama. Ka ti examen. Madame, wuli k'i sigi. Ismaël. Aw sa wuli k'i sigi n dabila. Ko in bɛɛ ye ne de nɔ ye n b'i deli. Madame, wuli k'i sigi bari, wuli k'i sigi. Kana sɔn ka nin kɛ sa madame, han? Nin ko banna madame. Ko tɛna se ka nin changer bilen. Ni ne ko awɔ dun. Non. C'est un piège. Au dernier moment. Ne bɛ se ka sɔn ma. Ismaël, danne la dɔrɔn. E ka taa examen kɛ. N'a tɛmɛna, n bɛ sɔn i ka fɔlen ma. Madame, n b'a jira ne na k'a fɔ ko ne ye examen kɛ. Examen bannen e tɛna wulu su ne na ko bɛna fɔ kɔrɔlen. Ayi. Ala ma kaɲi quoi, tu vois. Ismaël, ne tɛn'o k'i la. Ka d'a kan, i y'a yira ne la k'i ye cɛ min ye, i bɛ dalakan bato. Wa i y'a yira ne na fana. Hali ne ni fi catégorie kelen ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i bi kɛ ne fɛ hali ni diɲɛmaa bɛɛ bi k'i contre la i bi kɛ ne fɛ hali n'a sɔrɔ i tɛna hɛrɛ kelen sɔrɔ ne ka fɛli la i bi kɛ ne fɛ donc i sara tɛ ne bolo ne kɔni b'i deli i ka t'i ka examen kɛ i ka dan fana na ni examen kɛra fana bɛ sɔn i ka fɔlen ma. Madame, ni ye kumakan ye. Nin ye ne kumakan ye Ismaël. Ma sɔn dɛ. Ismaël, n bɛ n kale i ye. Wallahi, billahi, n'i taara examen kɛ, ni examen banna, an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ n kale i ye. Madame, écoutez. Ne ko ten. A vieux do yɛrɛ. Madame, i ko ten dɛ. Awɔ, ne ko ten Ismaël. Jariya. Madame. An ka taa joona e kɛ dissertation sini an ka fɛn kɛ. Dissertation yɔrɔ wallahi madame ne m'a fɔ. Officiel kati de don madame wuli. Donc e y'i sɛbɛ d'o ma sa de wa. Wuli sa. Shaki.